TV jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na min ye fiɲɛ suru sira fɛ Aja bɔlɔlɔ sira fɛ an ka foli b'aw ye k'aw yir'a la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan min an ko kunnafoni gafe o bɛ sigi tɛnɛ ka taa bila jumadon na walasa fasirikɛbaaw olu mana min fasiri dɔgɔkun kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka ɲɛ don ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali kɛ aw ye bakurubaya la an bɛ jeli k'a fɔ sabula gafe ninnu ka jan an bɛ bakurubaya de ta walasa k'a ɲɛfɔ maaw ye ne maa minnu bɛ fɛ ka tɔ faamula la n'i ye gafe san i na taa ko tɔ sɔrɔ a kɔnɔ n'o ka kɛɲɛ ni fulaw ka dugu ma jɛ diɲɛ dugu ma ɲɛ wa n t'a dɔn bɛ se ka kan yɛrɛ t'a dɔn ta o ye masiw ka lahalata masiw n'o o baara cogo ye donc nin waati in na an bɛ foli kɛ lamɛnnikɛjɛkulu ye ka yira dɔrɔn k'a fɔ sɔgɔmada in na gafe min bɛ ne bolokɔrɔ bi sɔgɔma info matin la sirène fo ka taa indicateur le nouveau olu kɔni bɛ ne bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na. I y'a fɔ cogoya min na Musa an bɛ foli kura an filɛbaaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen sa deli ko o bila ka gɛlɛn den wele ɲɛgan ye o hukumu kɔnɔ sa ni o gafew b'e bolo an t'a bila dagirinda la ko ye nouvelle horizon ale bɛ ne bolo yan nɔ plume libre n tɛgɛ bɛ s'a ma ka na se soir de Bamako ma waati n'o man koron sa min ye républicain ye n bɛ n da don a kɔnɔ. N'ala sɔnna i bɔra k'a fɔ sanga ni waati ma deli ka bɔ e kɔ kan tolo nin waati in na n'o de fɔ namuna n'i tora k'ale sɔn fɔ namuna labila ka kɛ donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ don min ye l'indicateur de renouveau a ka bi bɔli la min ye Y dunbiya ye Y dunbiya y'a jira k'a fɔ min ye colonel Ablaye Maïga ye ale min ye ministre d'État l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement ye a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ale kɔni ye n taara Nations Unies na koyi min ye Algérie fana ka président ye min ye Deladine Tchedoum ye a ye o ka sagesse yira cogo dɔ la ko ka yira k'a fɔ u tɛ kalo tile 29 san 2024 ko o ka tournée dɔ kɔnɔ Algérie jamana kɔnɔna na ko a y'a jira k'a fɔ min ye Libye Niger Mali ko olu kɔni ye baden jamana ye koyi ko olu ni olu ma fɛɛrɛ kɛ walasa ka o jamana dɛmɛ o tɛna kɛ sababu ye walasa ka bisibasa bila o jamana kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye Mali ni jamanadenw olu kɔni ma balina ko ma kɛ o la ka kɛɲɛ ni nin kumakan ninnu ye koyi surtout ko maa min don an bɛ se k'a fɔ farafinya ka kɛlɛya ko o b'a hakili kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni o ye fana surtout an bɛ se k'a fɔ o ka président dɔ bɛ yen min an b'a fɔ président Abdel Aziz Bouteflika ko minnu b'a wele ko affectueusement Abdelkader Mali ko ka kɛɲɛ ni waati min Mali an bɛ se k'a fɔ Gao ale kɔni tun kɛra a sigiyɔrɔ ye ka kɛɲɛ ni waati min olu tun bɛ kɛlɛ la ko ye kɛlɛ min tun bɛ ka kɛ sababu ye nin waati in na walasa ka se ka Algérie jamana k'o bɔ min ye jɔnya juru la an b'a fɔ waati la ale tun bɛ jɛkulu min kɔnɔ o de ye Mujahideen ye ko donc min ye Mali ye ko o kɔni kɛra u ka base arrière surtout Gao nin waati in na ko ka front dayɛlɛ min ye Algérie sud yanfan in na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin wulikajɔ min Mali o fana kɔni y'u dɛmɛ o la kosɛbɛ ni cɛ dɔw ye walasa min ye Mujahideen mɔgɔ ninnu ye olu bɛ se ka Algérie territoire olu bɛ se k'o sɔrɔ hɔrɔnya ani baden na cogo min ko surtout n'i ye jateminɛ kɛ Mali ye wulikajɔ kɛ hali diplomatie sira fɛ walasa Algérie ale bɛ se ka ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ ko ka hakilitigi kɛ min ye ministre Ablaye Maïga ye a y'a jira k'a fɔ nka o kɔfɛ min ye Algérie ka diplomate fila ye ministre fila diplomate k'olu bɔra kɔsa in na walasa ka kuma min fɔ kuma min an bɛ se k'a fɔ o tɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka badenya sinsin jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko juillet kalo tile 31 san 2024 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ministre des affaires de l'Algérie min ye ale kɔni ye kuma dɔw fɔ min an bɛ se k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o ye kuma dɔ fɔ kuma min bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko o ka ministre dɔ fana y'a jira k'a fɔ min ye Mali ka kɛlɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ko o tɛ ɲɛnabɔ ni marifa ye n'i ye jateminɛ solution militaire tɛ ko ale fɛ ko nin ye mankan ye baden fila ni ɲɔgɔn cɛ wa solution bɛ se ka kɛ politiki sira de ye ko mais n'i ye jateminɛ kɛ fana ko ministre y'a dɔn k'a fɔ min ye bolonɔ min kɛra sɛbɛn kɔnɔ min ko accord d'Alger ko o kɛra sababu fana ye walasa Mali k'a ka kɛlɛya ani a ka yɛrɛya a ka se k'o makaran cogo min nka n'i ye jateminɛ kɛ ko utukalo tile 26 san 2024 ko u ka représentant min kɔni bɛ ONU kɛrɛfɛ ko ale y'a kuma dɔ fɔ kuma cɛjugu dɔ fɔ ka ɲɛsin Mali ma ko a y'a mɛn min ye kunnafoni siraw fɛ
ko Mali drone kɔni ye gosili dɔ kɛ min ye kɔrɔyan fan fɛ ko gosili min kɔnɔ ko an bɛ se k'a fɔ maa civil maa caman de bɔnɛna a nin na ko mais ko o ye min fana faamu k'a fɔ maa min bolo bɛ nin hauta machine na ko o tɛ u sara maa si la ils n'ont pas de compte à rendre à qui que ce soit donc min ye Abdoulaye Mayiga ye a ko ko n'i ye nin kuma ninnu jateminɛ nin ye kojuguba ye ka ɲɛsin jamana wɛrɛ k'i da don jamana wɛrɛ ka ingérence kɔnɔna na o siratigɛ de kɔnɔ ko ale kɔni bɛ min jira min ye ninnu ye mais diplomate ye ka yir'u la k'a f'u ye ko o hakili bɛ accord min na a tolo ko accord in ko a sara wa su donna wa Ala ka hinɛ a la ko donc o kan ni wulikajɔ foyi tɛna kɛ sababu ye ko su min donna ko ka se ka wuli ko donc Algérie ka diplomate ninnu ka bila o kunna ko maliyɛn denw kɔni kabini nin ko in kɛra olu kɔni bɛ ka ɲini dɔrɔn nin waati in na min ye nin accord Ala ka hinɛ a la donc o siratigɛ kɔnɔ ko min ye an ka finitigilakaw ye ko olu fana kɛn bɛ ka wulikajɔw de kɛ bi in na wulikajɔ min bɛ kɛ sababu ye bi in na an ka Mali territoire bɛɛ fanba bɛ kɛ an ta ye cogo min ale yɛrɛ ɲuman na a bɔra tan dɛ tant pis non ni Y duguya ye n'an y'a fɔ bakurubaya la ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ ka ka bi bɔli la i y'a fɔ n'i bɔra indicateur de renouveau kɔnɔ ne bɛ to o hukumu kelen in kɔnɔ kɛ nouvelle horizon a da b'a la sira wɛrɛ fɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye sa ko ale ye laseli belebeleba kɛ sibiri tɛmɛlen Nations Unies ka tribune na k'u y'a yira sa min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ko a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye sa ko tasibila belebeleba b'u bolo wa ko u jan b'a kan k'a ye k'a fɔ ko min ye lakana hukumu kɔnɔna ko a tɛ sabati cogo si la ni bɛɛ lajɛlen ma i sen don a wulikajɔw la ko u dan b'o la su fara tile kan ka ɲɛsin gafe ka ɲɛfɔli ma nouvelle horizon o y'a yira k'a fɔ ko colonel Abdoulaye Mayiga ministre d'État ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement Mali tɔgɔ la sa ko ale ye wulikajɔ min sabati min ye Nations Unies ale ka lajɛ 79 na o hukumu kɔnɔna la sa ko a kɛra min ye tare ye koyi gafe ka ɲɛfɔli la o y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Abdoulaye Mayiga ko kuma dira a ma yɔrɔ min na dɔrɔn ko a ye ɲɛfɔli de kɛ ɲɛfɔli minnu ni a y'a a da don sira caman na sira minnu bɛ a bɛ yiriwa ko fɔ n'a bɛ adamadenya sabatili kow ko fɔ fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛɲa kow bɛ cogo di politiki ko bunakun kan ka na se institution ma gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye hali kalata kɛ EJ ko o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye kalata ninnu kɔnɔna la fo ka na se Mali ka bolodi ɲɔgɔnma min ni o bɛ Alliance des États du Sahel n'o ye AES ye o hukumu ko fɔ ko min ye Abdoulaye Mayiga ye ko a magara nin bɛɛ lajɛlen na koyi ministre Abdoulaye Mayiga gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira k'a fɔ ko a y'a yira sa ko bɛnkan sɛbɛn min i da bɔra a la sisan n'o ye accord pour la paix et la réconciliation o hakilina kɔnɔna min ni o sigira sen ka processus d'Alger kɔnɔna la sa ko n'i y'a ye ŋaniya sigira ka o fura ni tɛgɛ kɔ ye ko k'a yera de k'a ye k'a fɔ ko sira caman nana ye a ko kɔnɔna la min ni o t'a dɔ ye cogo si la Abdoulaye Mayiga ka ɲɛfɔli la ministre des affaires étrangères min ni o bɛ Mali kɔnɔna la ko don tɛmɛnlenw kɔnɔ ko o fana ye wulikajɔ kɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye ka ɲɛfɔli caman kɛ nin waleyaw kɔnɔna la ko kuma dafa kuma ko o siraw de bɛ Mali gouvernement bolo an bɛ don min na i ko bi laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ Abdoulaye Mayiga y'a fɔ cogoya min na ko basigi ani lakana o bɛ se ka na cogoya minnu na jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan su fara tile kan ka kɛɲɛ ni min ye Abdoulaye Mayiga a ka ɲɛfɔli la halisa nouvelle horizon maaw da b'a la koyi o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Abdoulaye Mayiga ye ko a ye laseli minnu kɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali gouvernement bɛ jɛ ni jamana ye jamana min ni o sigi bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ani Mali bɛ se ka bolofaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ janfa si ma ye baaraw kɔnɔna la ko kabi lawale min ye Mali jamana ye a ka daw bɛ yɛlɛn ni bɛɛ lajɛlen o tagabolo de hukumu kɔnɔ ko min ye banbagaci waleya o kɛlɛli ko min ni Mali b'o kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi n'a bɛ wele ko lutte contre le terrorisme ko jamana caman bɛ minnu ni olu ye a yira k'a fɔ k'u bɛ Mali dɛmɛ tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali ni ka sɔrɔ a ka ɲɛfɔliw la sa ko banbagaci waleya a tile kelen baara tɛ ko n'i y'a jateminɛ Mali worodugu yanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe yɛrɛ kɛmɛ k'a sugandi koyi ko Kidali mara kɔnɔna la ko min ye novembre kalo tile 14 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye an ka finitigiw ka wulikajɔ dɔ ye sa ko opération
mémorable ko o kɛra sababu ye sa min ye wulikajɔ caman ye an ka finitigiw ka o sabati ka taa maajuguw sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka fagonban u la ko o waleya min kɛra sa ko ɲɛfɔli sugu bɛɛ lajɛlen nana ye o la Abdoulaye Mayiga ko ɲɛfɔli minnu kɔnɔna la ni olu ma faamuyali sɔrɔ a la cogo si la ko min ye Ukraine ye o ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ko min ye Faransi jamana ye o ye ɲɛfɔli dɔw kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko Mali jamana ye a yira Nations Unies ɲɛkɔrɔ ko k'a yira k'a fɔ kumakan minnu ni olu fɔra Mali ma nin donni kama sa ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini faamaw ko u ye wulikajɔ minnu sabati Teza Waten kɔnɔna la ko wulikajɔw de k'u don min ni a bɛ sariya ko fɔ sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko n'i y'o o baara kɛ don ani bi jate minɛ sa k'i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye u ka wulikajɔ n'u ka jija ko a dogolen tɛ maa si la Nations Unies ɲɛkɔrɔ Abdoulaye Mayiga a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wagati b'an kɔ la ko min ye AES ye a da donna o fana la ko Mali ma deli k'a ɲini cogo si la k'a fɔ ko u bɛ bɔ jɛkulu belebelebaw kɔnɔna la ko bari AES ye jɛkulu ye jɛkulu min n'a bɛna dɔ fara Mali ka yanga kan n'a bɛna dɔ fara faamuya kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu ni olu ka kɛrɛfɛjaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na ko n'i y'a jateminɛ ministre de l'administration territoriale colonel Abdoulaye Mayiga ko a y'a yira sa ɲɛfɔliw kɔnɔna la kuma datugu kuma la ko don nataw kɔnɔna la sa ko Mali ni jamana bɛ jɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ sira minnu kɔnɔna la ni o siraw jɛlen don ko min ye Algérie jamana ye ko Mali ma ka da sɔrɔ a ɲɛ cogo si la ko bari tagabolow kɔnɔna la de min ye Mali jamana ye sa u ye gɔrituru waleyaw kan waleya minnu n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ ko olu ye janfa waleyaw ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen o ka ɲini o kɔnɔna la kuma dafa kuma la Nouvelle Horizon a b'a kɔnɔ min ye Seydou Konate ale ka fasiri don bi bɔli aw bonya b'a la. Ok, an bɛ taa hali bi min ye Y min ye nin waati in na a Dunbiya ye ale y'a yira k'a fɔ bi ko in ma nɔgɔ ko min ye an ka dɔgɔtɔrɔso hôpital Sominio Dolo ko maa 3 olu kɔni minɛna taji suɲɛ kama. Kelen fana EDM Espa o fana ye taji suɲɛ ko kama ko commissaire dɔ ye fiɲɛ duru o fana ɲininen o kama a kɛra baara ye ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye a Dunbiya ye a Jamuntɛnɛ ye a y'a yira k'a fɔ min ye ministère min bɛ an ka kɛnɛya kunna an ko ministère de la santé et du développement social ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale y'a ka maa 3 ɲɔgɔn bonya ko kɔni ko o y'u bolo minɛ coyi min ye bɔrɔ kɔnɔ o bɛ ka suyɛnni kɛ min ye taji suɲɛ ye min ye hôpital Sominio Dolo de Sévaré ko o min bɛ Mopti n'i ye jateminɛ kɛ ko ministre de la santé a ka kuma kɔnɔna na développement social min ye colonel min ye social le médecin min ye colonel Asaba Diallo ye Touré ko ale kɔni ye jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyala Moptikaw ko a ka services kɔni ye maa dɔw minɛ minnu tun bɛ nin waati in na taji suɲɛ ko kan ko o maa 3 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu bɛɛ bɛ bɔ min ye olu ye hôpital personnel ye ko donc ko déjà n'i ye jateminɛ kɛ olu minɛnen ko y'u bila min ye justice ka bolo kan ko ka an bɛ se k'a fɔ ni communiqué kɔnɔna na ko k'a kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu bɛ yen nin waati in na walasa jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ walasa dɔgɔtɔrɔso min ye ni jateminɛ kɛ CESCOM CCRF ani dɔgɔtɔrɔsobaw ye ko o département ninnu ko olu kɔni bɛ ka constater k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen maa ŋaniyajugu maa minnu bɛ se k'a fɔ o hakili tɛ jamana yɛrɛ la kɛ parce que n'i ye jateminɛ kɛ ko olu de bɛ ka essayer nin waati in na ko taji minnu bilalen bɛ yen an ko stock walasa ka se ka ni établissement ninnu lawuli kurantigɛ ko in na ko mɔgɔw de bɛ ka i bila o suyɛnni na ko o siratigɛ de kɔnɔ min ye ministre ye ale kɔni ye welewelekan bila ko ni cɛ o cɛ n'i kɔni minɛna ka forobafɛnw kɔni t'i bolo surtout i ka département fɛnw ko i y'a ŋanamu k'a to i bolo ko n'i minɛna dɔrɔn ko kiiri kɔni b'a ka baara kɛ o hukumu kelen kɔnɔ n y'o f'i ye Y Dunbiya ale fana y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye société EDM SA ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o kɔni tɛ ka se ka min ye jamanadenw k'olu nisɔndiya kuranko la koyi ko nka a bɛɛ n'a ta ko a baarakɛla dɔw fana de bɛ yen olu y'u ka baara kɛ min ye taji suɲɛ ye koyi ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a daminɛnen ko n'i ye agent de société minnu indexelen nin ko in na ko n'i ye jate ko communiqué dɔ bɔra min ye septembre kalo tile 28 ko direction générale de l'énergie du Mali ko olu kɔni ye révélation dɔw kɛ koyi révélation min kɔni an bɛ se k'a fɔ kunnafoni min kɛra balinako ye o y'a yira k'a fɔ o b'a bila jamanadenw ka bolo kan k'a fɔ min ye septembre kalo tile 23 tile 24 o su kɔnɔna na san 2024 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko réseau dɔ de bɛ yen
min ye suyɛni réseau ye minnu kɔni ta kɛ bɛ taji k'olu ta dɔrɔn ko olu kɔni minɛna centre min kɔnɔ ko Balenge ko n'i ye jateminɛ kɛ ko minɛna k'a sɔrɔ bitɔn 24 o de falen bɛ taji la o b'o bolo min ye kuma fɔra secrétaire général Jan Siribe fɛ ko Jan Siribe ka kuma na ko nin réseau in ko n'i ye jateminɛ mɔgɔ min b'a kɔnɔ ko employé de société de gardiennage Smart Energy ko o maa b'a kɔnɔ garde national o maa kelen b'a kɔnɔ agent de surveillance minnu fana bɛ yen et de gardiennage nata o mɔgɔ kelen b'a kɔnɔ ani commissaire de police kelen ni gɛlɛyara tiɲɛ la a gɛlɛyara tolo ni gɛlɛyara a gɛlɛyara commissaire yɛrɛ commissaire de police suyɛli waleya kɔnɔ ko ni jateminɛ kɛ ko ni maa fɛn kɔni yera nin waati n'a bɔra commissaire la parce que i b'a sɔrɔ parce que olu fana renseignement b'u bolo commissaire y'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ dunna ko commissaire ye fiɲɛ kɛ duuru kɛ fiɲɛ na a b'o kɛ ko commissaire tunna ko a ma ye hali bi nka ni maa kofɔlen ninnu k'u bɛɛ minɛna walasa ka se k'a bila justice ka bolo kan nin waati in na min ye tribunal de grande instance de la commune 2 ko walasa lumière tɛ di walasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ fɛn bɛɛ ka se ka faamu faamuyali ka se ka sɔrɔ nin ko in na nin kun ye Y Dunbiya ye nin ye ale ka fasiri ye ka bɔ indicateur de renouveau la a ka bi bɔli la i bonya b'a yɔrɔ n'i bɔra indicateur de renouveau la ne bɛ ɲɛsin Plume Libre ma Plume Libre a fana da bɛ wuli ka jɔ la koyi a y'a jira k'a fɔ ko kalo 3 tɛmɛlen kɔfɛ k'a sɔrɔ u sara ko o ma sabati cogo si la kuma jumɛn ko don ko min ye koman n'a fɔ ale baarakɛlaw a y'a jira min ye Plume Libre u ka bi bɔli la u y'a jira k'a fɔ ko min ye septembre kalo tile 7 san 2023 ka na se septembre kalo tile 7 san 2024 ko nin bɛ kɛ min ye a san kelen sa ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye bateau min ko ni o bɛ bɔ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la k'i ɲɛsin min ye an ka jamana worodugu yanfanw ma ka tɛmɛ ni Kulukoro ye n'a bɛ wele ko Komanava olu ka baaraw tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ min ye jamana worodugu yanfan ka taama ji sira fɛ sa o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don tɛmɛnenw na ko o baarakɛlaw olu de bɔnbɛn k'u ka dusumakasi ka o bɔ ka jira i n'a fɔ Plume Libre maaw kɛn bɛ k'a jira cogo min k'u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye kalo 3 nin ye o ye su fara tile kan sa ko olu sara ko u t'a dɔn a bɛ donna sanfɛ wa a bɛ bɔla duguma wa ko k'a sababuya kɛ u sara u tɛgɛ ma da a kan o hokumu de kɔnɔna la sa min ye u ka jɛkulu ye sa ko u ye bureau syndical min ni o b'u ka compagnie kɔnɔna la o ɲɛmaaba n'o ye Mohamed Keita ye sa ko don tɛmɛnlenw na u y'a bila ka baara caman kɛ baara minnu kɔnɔna la ni hakililajigin kun don ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka sarakow bɛ bunako min kan fɛɛrɛ ka ɲini a la kalenkan caman dira don tɛmɛnlenw na u ma gafe ka ɲɛfɔli la ko min ni a ma sabati ko hali n'i y'a jateminɛ min ye assurance maladie obligatoire ye kɛ n'o ye AMO ye ko o tɛ o ni ma kofɔlen ninnu ye n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Komanavu baarakɛlaw ye ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la u sera min ye UNTM yɛrɛ ma n'o ye baarakɛlaw ka jɛkulu belebeleba ye ka u ka dusumakasi jira nin waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bari fiɲɛ ma bɔ taamamɛnɛ sisi ma bɔ o hokumu de kɔnɔna la sa ko u y'a laɲini k'a fɔ ko min ye baarabila yɛrɛ ye sa u bɛ o boloda sariya tagabolo kɔnɔna la waati ni waati hakililajigin ko u bɛ o sabati o tagabolo minnu ni u b'o kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi gafe kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ ko tagabolo bɛɛ lajɛlen n'o ye Plume Libre ye ko maa kofɔlen ninnu u b'o la ko bari k'u jigila misɛnyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi Komanavi baarakɛlaw yɛrɛ ko u kɛn bɛ ka dɛmɛ ka o ɲini maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se k'u ɲɛsin u ka wulikajɔw ma cogoya minnu na ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la o fɔra k'u ka kumaw ko a bɛna ta ka ɲɛsin conseil des ministres yɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye ko bari kɛnɛ dɔ kan sa ko u y'u sigi ka kɔnɔli belebeleba kɛ waleya in bɛɛ lajɛlen ko a ma sabati cogo si la a ma kɛ ko section syndicale min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛlaw tɔgɔ la o ɲɛmaaba ni o ye Katile ye sa ko u bɛ wele de bila a ma an bɛ don min na i ko bi sa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi yaasa olu baarakɛla minnu ni olu bɛ Komanavu kɔnɔna la sa u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ cogoya minnu na u sara minnu n'o ye kalo 3 sara ye sa o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na k'a sɔrɔ a ma kɛ fɔɲɔgɔnkɔ belebeleba ye fasiri a bɛ Plume Libre kɔnɔna la Amara Kɔnte ale ka fasiri don Amara Kɔnte Plume Libre n'o bɔra an bɛ don AD kɔnɔ min ye la sirɛni ye a ka bi bɔli la a y'a jira k'a fɔ Sanakɔrɔba ko n'i ye jigi n'i ye jateminɛ kɛ tolo ko jigisigi min tun bɛ min ye kuranko la f'a nana kɛ jigitigɛ ye ko min ye n'i ye jateminɛ kɛ ko a kun layidu kun tala jamanadenw ye k'a fɔ min ye kuranko ye ko o kun bɛna ɲɛnabɔ k'a bila min ye ka kɛ ni Sanakɔrɔba ka
panneau solaire minnu kun kan ka sigi ko ni kun ye jateminɛ kɛ a kun yira k'a fɔ courant kɔni ko kabini septembre kalo ko min ye courant fɔlɔ ye ko o kun bɛna sɔrɔ ko nka n'i ye jateminɛ kɛ ka dɔn k'i ladɔnniya k'a fɔ baaraw yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ ko mun y'o kɛ ko kabini an bɛ se k'a fɔ min ye président ye biriki ɲɛfɔlɔ sigi ko an bɛ se k'a fɔ min ye mai kalo tɛmɛnen ko an bɛ se k'a fɔ nin waati in na mɔgɔ kan ka fɔ ni tigitigɛ ye tigitilasigi dɔ ye k'a fɔ ko nin ko in bi bi in na ko gɛlɛya b'a la ko ka kɛɲɛ ni jateminɛ kɛ ko ni entreprise minnu yɛrɛ kun kan ka nin baara in kɛ ko min an ka jamana marabaaw ye ko olu ni o ye ɲɔgɔn ye min ye semaine tɛmɛnen min ye an bɛ se k'a fɔ Russie ka entreprise min bɛ yen ko Nova Wind ko olu de chargé bɛ nin chantier in na ko olu kɔni an bɛ se k'a fɔ o ni autorité ye ɲɔgɔn ye semaine tɛmɛnen ɲɔgɔn ye kun bɛ mun kan walasa baaraw bɛ se ka teliya cogo min walasa nin centrale min ko fɔra ko o bɛ se ka ɲɛsigi cogo min nka n'i ye jateminɛ kɛ o kɔrɔ ye ko ni retard min taara baara in kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni min fɔra maaw kan ko maaw y'u jigi sigi nin ko in kan sisan donc n'i y'a jateminɛ kɛ a y'a yira k'a fɔ mai kalo tile 23 san 2024 ko min ye président de la transition colonel Assimi Goïta ye ko ale kun pourtant ani directeur de la société russe an b'a fɔ ni ma Nova Wind Grigori Nazorov ko n'i y'a jateminɛ kɛ k'olu ka boloɲɔgɔn kun kɛra étape stratégique ye min ye coopération énergétique min bɛna kɛ Bamako ani Moscou ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ nin rencontre min fana kɛra o kɛra sababu ye walasa a jira k'a fɔ min ye courant a bɛna kɛ nin centrale bɛna kɛ nafa ye centrale bɛna sigi Sanakɔrɔba walasa o bɛna kɛ fɛnba ye Mali bolo ka kɛɲɛ ni courant ko ye wa n'i ye jateminɛ kɛ ko nin centrale min tun bɛ se ka min ye 200 mégawatts o projet n'olu tun bɛna sigi sen kan walasa ka se ka courant di maliyɛnw ma wa o bɛna kɛ sababu ye fana walasa maliyɛn ka se ka ka courant ko k'o ɲɛnabɔ ka bɔ sira caman fɛ surtout min ye fiyɔli ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o ɲɔgɔn ye kɔnɔna de la ko a tun yirala k'a fɔ courant ko a tɛna mɛn sabula ni nin sɔrɔla nin bɛ kɛ sababu ye Mali na lafiya courant ko la nka waati min taara ka di maaw ma min ye ka kɛɲɛ ni e yɛrɛ b'a fɔ waati b'an kɔ la an tɛna se k'an da don a bɛɛ la ko n'i ye jateminɛ kɛ donc a tun yirala k'a fɔ nin projet ba min bɛna sigi ko o bɛna kɛ lafiya ye nka ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min b'a la est ce que Francis Keba fana bɛ k'a yira k'a fɔ nin fana tɛna kɛ projet ye i n'a fɔ waati tɛmɛnen annonce ba minnu bɛ kɛ nka a kɛli bɛ ka kɛ gɛlɛya ye est ce que nin fana tɛna taa fara o projet ninnu ɲɔgɔnna kan annonce ninnu de kan ɲininkali tɔ min de bɛ nin waati in na ka kɛɲɛ ni e yɛrɛ ko waati b'an kɔ la nin tun ye Ade ka pasili ye ka bɔ laserein kɔnɔ bi sɔgɔmada in. Kosɛbɛ Musa wagati e ko a ma dafa de. Dafara a dafara donc sisan waati dafara donc nin kɛra gafew ye minnu tun b'an bolo kɔrɔ bi sɔgɔma an da sera ka min dɔn a la ka kɛɲɛ ni waati yɛrɛ n'a kɛcogo ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnjɔn yir'an na n'Ala sɔnna sini an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ka min b'an bolo kɔrɔ k'an ɲɛ don o ni ɲɔgɔn cɛ yan'o cɛ an tɛ bɔ ka sɔrɔ minnu bɛ baara la an b'o fo min ye fiɲɛ suru sira fɛ Sikasokaw ka den Mande Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la walasa ka kumaw lase aw ma fiɲɛ suru sira fɛ min ye régie d'antenne nin waati in na kuma ani jaw k'o sigi ɲɔgɔn kan surtout kumakan yɛrɛ e yɛrɛ mana maga micro la Isu Jan an y'a fɔ ko tolo micro kana ma o n'a b'ale fana fo a ka vigilance la nin waati in na min ye Lamini Kulubali ye k'o fo cɛganakuntigi Salifu Darako kɔɲɔmuso k'o fana fo min ye Augustin Esebe ye an b'ale fana fo nin waati in na baara bɛɛ taara ka kalifa mɔgɔ min o ye acteur Alidu Mayiga o y'an ka ɲɛma ye foli b'o ye ani min yɛrɛ fana bɛ wari bɔ tolo yɛrɛ ɲuman na min bɛ wari bɔ a kun walasa ka se ka gafew san foli b'o fana ye k'a fɔ n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini Ala ka tile kayira di an n'aw bɛɛ ma.